tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15/20 ibe se ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fo wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier ale be ke itay e maa min fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo a musaka beti bolo yoroni kele ibe se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye parie no so jo ton o kuma la san ba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka i to sebe awle anga nega juru strala e maa min fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala a wo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la. Bi ye février kalo tile 14 ye san 2024 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka balolo sira kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan mali kɔnɔ yan ka taa se mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni ale waati selen ni a y'aw bisimila. kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel la Asimi Goita ye kunu février kalo tile 13 san 2024 kulubakaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye an ka jamana ka biométrie kura ye n'a tɔgɔ dara o la o baaraw kɔni olu kolomo karila a fɛ a kɛra an ka ministre min bɛ yen nɔ ni o ye ministre d'état ye ni ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation o don ka tila tuguni gouvernement ka kuma laseba o fɛnɛ don ale ni fɛn min ye CNT o ɲɛma ye ale fɛnɛ tun bi kɛnɛ o kɔnɔna la malikura biométrie ale kɔni baaraw kolomokari kɔnɔna la an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin ministre d'état ale yɔrɔ la ni o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye a ka baara o kɛ ko ɲuman o la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an ka jamana ka aravec ni o ye an ka biométrique fɛnw ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ nazaraw olu de ka bolo kan n'u kɔni tun kelen don k'a jaso k'a kɛ u ta ye ko fɔ musaka dɔrɔn o de ka bɔ walasa u ka se k'a di an ma ala ni an ka informaticien ɲɛnama dɔ olu de kɔni sera ni ka nin baara in kɔni ka se ka ale bɛɛ lajɛlen kuncɛ. Ni wagati na an bɛ k'an sɛnsɛn ni ka taga sunkalo ale la bɛɛ lajɛlen kɔni jɔrɔlen don k'a sababuya kɛ kurantigɛ banbali min ni ale bɛ sen na nin wagati na ni dɔ bɛ ka fara a kan don o don de ka taga a fɛ fɛn tɛ ka bɔ a la maliyɛndenw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka ko yala ko ni sunkalo kɔni ye an sɔrɔ ni kurantigɛ in o la a ko bɛna kɛ cogoya di bɛɛ bɛ ka i yɛrɛ ɲininka o koɲɛ olu la an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw maliyɛndenw kelen don k'a ɲini fɛ k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa an ka se ka bɔ kuranko gɛlɛya in kɔnɔna la yanni sunkalo ale nata cɛ. balo tɔni 200 o de kɔni dira menakakaw olu ma an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale fɛ février kalo tile 12 san 2024 a kɛra u ka gouvernora o kɔnɔna la a dira yɔrɔ minnu ma sa o de ye Tindermen ale bɛ Tijerete o sigida o la ka taga se Alata ale ni Enita o dugu olu ma olu kɔni bɛɛ ye nin balofɛn ninnu ni ka olu sɔrɔ a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ nin wagati in na balofɛn kɔni o bɛ ka tila dugulamaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. février kalo tile 11 tɛmɛnen na fɛn min ye bagan dɔw ye ni o ye misikulu ye olu kɔni tununa maamara fɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni taara ni o ye Tasharahanna sigida o la Tasharahanna ale bɛ Gunzure dugu o la bagan ninnu kɔni olu seginna u yɛrɛ ma ka na février kalo tile 12 san 2024 dugulamaw olu y'a yira k'a fɔ ko zo ninnu kɔni olu bolila ni ka taga k'a sababuya kɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ka pankuru min kɔni bɛ munumunu ni ka o kɛ dugu la u siranna o de ɲɛ ni ka boli ka taa ka bagan ninnu to bagantigiw kɔni u bɔra olu suga ka sababuya kɛ u y'olu kɔni ni ka olu kantigɛ. Te min n'ale
k'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye. Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi. O kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na, farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na, farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la. Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye. Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi. Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen. K'a fɔ ko n ye n ka te san, n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra, o tɛ Tezuleka ye dɛ. Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen. F'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibɛrɛmu Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la. Nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91. Tezuleka tew ka lagari, Tezuleka tew ka mandi. O kuma sansa i ka galon bɔ ne da. Ni wagati na balofɛn sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ. Maɲina ale ni Bafula bɛ dugu o kɔnɔna la. Fɛn min ye malo kilo 50 bɔrɔ ye o tun bɛ ka feere sɛbɛn wari 4000 ani 100. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a bɛ ka feere sɛbɛn wari 4000 ani 400. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ tulu litiri 20 ale bɛ ka feere u fɛ yen sɛbɛn wari 7000 ani 200 ka kɛ ni dɔgɔkun 2 tɛmɛnen a tun bɛ ka feere sɛbɛn wari 7000 o b'a yira k'a fɔ ko 200 kɔni o yɛlɛnna tulu ale sɔngɔ kan. Tɛmɛnen na sa fɛn min ye sukaro ye ale bɔrɔ o tun bɛ ka feere sɛbɛn wari 6000 nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a bɛ ka feere sɛbɛn wari 6000 ani 200. Nin kɔni kelen bɛ jɔrɔnaba ye Maɲinakaw ni Bafulabekaw olu bolo k'a sababuya kɛ an bɛ ka don sunkalo ale la. Jamana marabagaw k'a lajɛ ni ka dɔ bɔ nin balofɛn ninnu olu sɔngɔ la walasa sunkalo ale bɛ se ka kɛ hɛrɛ ani baden na cogoya min na. An bɛ taa ko kan kibaru la an bɛ taga Nigérienw ka jamana o kɔnɔna la fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaa ye février kalo tile 12 san 2024 ale kumana u ka jabaraso o la ni o ye général brigade Abdurahman Tiani a ka kuma bolila fɛn min kan o de ye k'a fɔ maaw bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka ko yala Mali ni Burkina Niger k'olu bɛna u tɔgɔla nafolo ni ka o dilan wa. Jamana ɲɛmaa ale ka kɔrɔfɔla a y'a yira k'a fɔ ko jamana o jamana n'i kɔni bɛ fɛ ka i ka yɛrɛma hɔrɔnya ni ka o ta f'i k'i tɔgɔla wari ni ka o dilan. O de kɔnɔna la a ko Faransi ye jamana ye jamana min ni a mɛnna farafina jamana olu kan kosɛbɛ a bɛ san 100 ni san 7 bɔ. Faransi kɔni kan ka musaka ni ka o sara farafina jamana olu ye san 65 o kɔnɔna la u bɛ ka farafina musakaw ni ka olu bɔ ni o ye a ressources ye san 45 fɛnɛ o kɔnɔna la. O de la sa fɛn min ye farafina jamanaw ye olu kan ka u bolo bɔ Faransi ale bolo. An bɛ taa Côte d'Ivoire ka jamana o kɔnɔna la fɛn min ye CAN 2023 ye Côte d'Ivoire kɔni ye o jɔnjɔnba ni ka o ta o kɛra nisɔndiyaba ye jamana kɔnɔdenw olu bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya sa u ka jamana ɲɛmaa ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye ale kɔni y'i bolo don waganɛba o kɔnɔna la min ni u ka fédération ba a ye sɛbɛn wari 300,000 ni ka o di olu ma ka tila tuguni ka sɛbɛn wari 400,000 ni ka o di u ka staff technique o ma. Fɛn min ye dolancila ninnu yɛrɛ ye sa olu minnu kɔni ye Nigeria jamana ni ka o ci 2 ani kanankolo a ye musaka ni ka o di olu fɛnɛ ma min ni o bɛ t'i jɔ sɛbɛn wari 50,000,000 la ani ka tila ka musaka di min ni o sɔngɔ bɛ taa i jɔ sɛbɛn wari 50,000,000 la. Ka kunnafoni da tuguni Senegal jamana kɔnɔna a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko nin wagati n'a gɛlɛnba bɛ Senegal jamana o kɔnɔna la k'a sababuya kɛ Macky Sall ale kɔni ye u ka kalafili ni ka a bɔ a dɔgɔkɔrɔ o kɔni digi kojugu jamana kɔnɔdenw na sa fɛn min ye fintigi gansan maaw ye olu y'a laɲini ko u kɔni bɛ bɔ ni ka u ka nisɔngoya ka o yira kunun tarata donya o la o y'a sɔrɔ fɛnɛ jamana marabagaw olu kɔni kelen don ni ka bɔli kɔni ka o bali bɛɛ lajɛlen na o kɔni kɛra sababu ye sa ni ka mankan tɔ ka o juguya. Mali kunnafoni jabarani najɛbaw yana an ka kunnafoni datugu sa tunga lafiya di an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ ba ye ni wagati in na terrain bɛ tunga lafiya ma olu bolo Kati ale ni Sɛbɛnnikɔrɔ fɛn min ye Banakɔrɔni terrain n'ale tun bɛ hectare 5 o de la o terrain kɔni o bɛɛ banna pepepewu ni wagati in na Sɛbɛnnikɔrɔ ale ni Kati dɔrɔn o de bɛ yen nɔ terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier 15 sur 20 olu de don Sɛbɛnnikɔrɔ ale ye sɛbɛn wari 20,000,000 Kati ale ye sɛbɛn wari 5,000,000 ye bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara san 1 fo ka taga se kalo 18 o ma ni tilala kuma min na terrain sarali la terrain papier ale bɛ kɛ
ita ye terrain a b'i bolo fɛnɛ i tɛ se k'a jɔ yɔrɔnin kelen a musaka bɛɛ t'i bolo i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ale ka sojɔ tɔn na walasa ka se k'i ka sojɔ k'a ban k'a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma ɲani tunga lafiya tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen na sa fɛn min ye tezuleka ye ale fana ye anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a dɔ ye tezuleka min n'a nana maliyɛndenw nimisi wasali o kama k'a fɔ ko n solila ka te min k'a ye n kɛlɛ o tɛ tezuleka ye n'i bɔra baarayɔrɔ la i sɛgɛnnen tezuleka ale min a b'i ni lafiya o tuma la aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen joyeux Saint Valentin